Salam alaikum an balima maliyɛnw b'aw fo k'aw barikada a balimakɛ n'aw denkɛ to Amara Sila jury chercheur bi ye lundi 10 avril. D'abord y'an bɛ don a ye vidéo in partager an dusuma kasalen don ka sababu kɛ an ka jamanakuntigi n'o ye colonel Asimi Goita ale fakɛ n'o ye Bakari Goita Ala ale ka kalifa minɛ jɛnaja ye bi an bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ la Ala ka bada dali nɔgɔya ye Ala ka fara silamɛ so kan est-ce qu'il y a faamu donc ka limaniya di Asimi yɛrɛ ma voilà halisa Ala ka barika don peuple malien na o tɛmɛlen kɔ an balima chrétiens bɛ Pâques la an ma ɲinɛ o kɔ le Mali est un pays laïque c'est-à-dire an bɛ dugawu kɛ u bɛ k'u ka fête min kɛ Ala k'u ka bato n'u ka dugawu minɛ n'o ye Pâques ye voilà an b'a f'u ye vraiment joyeuse fête, bonne fête de Pâques. Donc, ouais, chrétien là, donc, Malion, bititri, amena don révélation de kono, balmo Mali force spéciale, un commando, où est Djakana Magic terroriste ou ka, n'a fort mima la zone des 3 frontières en son yamfana. Révélation chamame, flana mouné, le 28 avril, balmo aïe la bengere, MINUSMA betani MINUSMA mata abestrane memie antala de lola na mata begere fu MINUSMA kata menanda do ka révélation chaman ke awye autant me feka y installer ou ni autant vraiment installation d'amene Niger donc révélation be ay vidéo partager ay kerbla kanga shérif kefu chaque shérif tiami aidara kabako froitiki ala shérif keso kabako froila froid nunu ma gansante avec kabako de ke akain furudimi tension diabétique rendimi kodimi ale munu fosabu godimi tiami nga fura kayoma ni be tiami nga fura ta me révélation no kawe nere min jatemne e ba kala ma fura yin abe mogo ci abe mogo fasa est-ce qu'il y a famu furudimi woni c'est-à-dire au kuma ere ini furudimi ti yo ya ni jian wuli est-ce qu'il y a famu abe hépatite non traité mon pas de haut témoignage qui a été amené numéro 75 64 10 10 75 64 10 10 quand on tout na wale fo chegu la sana kané ple abe sego comme comment farin itikite ka farin la sana kané kera malien petit domina a gelara malien bula le ko ko ibe ka ko bana dogo kun kelen ka te malien ate joli bon tuguni kutubu mi y'a fɔ ka kɛ la sana kanɛ n'anw bɛ wasona ale tɔgɔ an tɛ siran donc chaque sala fo Kanjalo ale de fa ye Segu Dawuda Kanjalo fo yan fo Tubakura n'olu tɔgɔ fɔra je pense olu tɛ mɔgɔ dogolenw ye quoi Morikɛ tɛ une semaine kɛ chaque sala a tɛ une semaine kɛ Bamakɔ yan donc ni minnu mago b'a la kɔfɛ u bɛ se ka don n ka inbox la n b'a d'u ma ka Amadu Kanjalo fo ka famille Kanjalo la ka bɛɛ fo wallahi u bɔra maabaw de la famille Kanjalo lakaw a mɔgɔ caman bɛ wele ko m'u ka famille tɔgɔ fɔ n ka ko ka d'u ye u yɛrɛ ka ko ka di ye donc o tɛmɛlen an bɛ don an ka sujet kɔnɔna la balimaw Mali ye jahanama sigi n'a bɛ fɔ groupe min ma ko État islamique groupe min n'u ko minɛ cogo t'a la k'a kɛlɛkɛ nɔ ma ɲi n'a bɛ f'u ma ko terroriste commando parachutiste Faransi b'olu fili de sufɛ para la ka jigin an ka jamana kɔnɔna la État islamique kɛlɛman di dɛ a dɔw u bɔra Afghanistan a dɔw bɔra Syrie a dɔw bɔra Irak i bɛ terroriste cɛ duman cɛ jolen fɛn fɛn ye dɛ tubabuw ye ninnu bɛɛ de cɛ ka n'u fili Mali la est-ce qu'il y a faamu objectif ko ka kɔrɔnfɛla ɲagami partout les moyens mais maliyɛnw n'u b'a dɔn u t'a kɛ quoi tubabuw ko k'u kana kɔrɔnfɛla ɲagami mais tubabuw ma donné min f'u ye ko Mali labɛnnen dɔ bi k'i ka bombe siri yɛrɛ la k'i exploser o ka fisa i k'i kɛ Mali armée kan donc o de senfɛ an ka radaru an ka drone olu bɛ repérage la u bɛ ka renseignement ɲini u bɛ ka kunnafoni ɲini u tora tɛntɛnni de la bi Mali nord la mobili 10 moto 5 ou bien moto 3 tɛ se ka da ɲɔgɔn kan ko marifa b'i bolo ni satellite m'i déplacer tɔ yira a bɛ ka bɔ yan a bɛ ka taa yan drone bi repérer k'i ka moto tatɔ ye ou bien avion de reconnaissance bi ye est-ce qu'il y a faamu n'u y'i ye u bɛ ordre di c'est-à-dire u bɛ information di an ka état major ma n'o kɛra état major bɛ cɛ dumanw wele l'état major a plusieurs options n'a y'a diya a bɛ drone kɛ ka bugubuguli kɛ
n'a jaba albatrosu lawuli u bɛ kɛlɛ cɛ aw bolo ka sɔrɔ aw ma décoller quoi n'a y'a diya n'a bɛ fɛ ka cɛw minɛ pour que ka renseignement ɲini ka cɛw da dɔn balimaw a bɛ commando de bila ka taa est ce que y'a faamu n'olu taara non seulement n'u ye u bɛ fagali kɛ mais i b'a ye u bɛ cɛw minɛ fɛnɛ quoi balimaw commando man ɲi dɛ c'est à dire Mali y'a ka commando équipe commando dɔ de bila ka taa an sɔngɔ mara la état islamique kama a fɔra état islamique k'aw ye cɛ dumanw ye balimaw u t'an ka commando dɔn an ka commando ninnu parce que Mali commando la Bere Rouge b'a la Mali commando la Seminga unité b'a la balimaw ninnu kelen o kelen tellement que u tɛgɛ ka di n'u ye dɔrɔmɛ kelen fili yɔrɔ dɔrɔmɛ kelen ka dɔgɔ a jigintɔ bɛ se ka wo bɔ a la balimaw ninnu bɛ se ka est ce que y'a faamu buteli sigi k'a viser ka nunguni buteli nunguni dɔrɔn ka kisɛ kɛ ka nunguni dɔrɔn ta ka sɔrɔ ma buteli tɔ ci ala ni tɛgɛ duman fɛ imagine n'olu bilala k'olu ni cɛw karila ɲɔgɔn na mɔgɔ min bɛ buteli nungun viser ka dɔrɔmɛ kelen viser adamaden kuturu yɔrɔ balimaw ko ke o fagali kɔni tɛ ko gɛlɛyaw bolo tuguni n'u y'a sigi kunkolo ka dibi la a tɛ kunkolo jɛ n'u y'a sigi disi ka dibi la a tɛ disi jɛ k'an ka o commando k'olu de ni terrorisiw karila ɲɔgɔn na an sɔngo u jiginna para fɛ bi n bɛ fɛn fila f'aw ye o don na ne ye image dɔ ye Mali commando parachutistes plus de 500 éléments u bɔra dɔrɔn minɛn dir'u ma u y'u bila ka taa terrain na yanni o cɛ Asimi ka unité n'o ye Bafsi ye o cɛ 400 fana bɔra balimaw ko Bafsi ni Bere Rouge ye entraînement daminɛ ɲɔgɔn fɛ ka opération coordonnée n balimaw u y'olu bila ka taa terroristes kama n bɛ min fɔ a ye c'est à dire mɔgɔ ma se ka boli quoi sataw sara minɛtaw minɛla n balimaw u ye jahanama ni kabako de jigin terroristes kan u ye fɛn bɛɛ yira terroristes la fo hɛrɛ ko état islamique tɛ boli ko état islamique terroriste tɛ boli ko cɛ dumanw don nkalon don balimaw dɔw taara k'u ka samara to balimaw dɔw taara k'u ka guloki to ala ni boli fɛ dɔw ye moto bila ja sen ka teli ni moto ye ne tun t'o dɔn dɔw bolila u sebe la est ce que y'a faamu commando u ye fagalida ninnu ka kabako don dans les jours à venir a kɛra an sɔngɔ mara la i b'a ye armée bɛna ale communiqué kɛ n balimaw cɛw bɛ Mali bolo cɛ dumanw bɛ Mali bolo wallahi kɛlɛkɛcɛw bɛ Mali bolo balimaw Mali armée ma nɔgɔn bi dɛ Mali armée c'est intouchable ni magara la i b'a fɔ ko commando de ka farin i b'a fɔ gardiw de ka farin i b'a fɔ an ka artillerie de ka farin pilote an kana maga olu la olu ka kuma tɛ kɛ quoi balimaw avion ye kɛlɛ tiɲɛ terroriste bolo kojugu donc o de sen fɛ an bɛ min ɲɛfɔ ko in faamuna ka ban a dɔnna ko terroriste a kɛra terroriste a kɛra rebelle ye tɔgɔ fɛn bɛɛ d'u la parce que ni min ye terroriste ye bi sinon o b'i yɛrɛ kɛ rebelle ye o bɛ bɔ wɛrɛ ala k'i kɛ terroriste ye balimaw a dɔnna sisan ninnu nana nacogo la Mali armée ma Mali armée b'u bɔ baara la Mali armée bɛ kɛlɛ tiɲɛ u bolo Mali armée b'u détruire comment tɛ tɛmɛ 30 minutes kan mun de bila halisa jamana parti dɔ occupera parce que MINUSMA ka présence sinon rebelles tɛ se Mali armée la terroristes tɛ se Mali armée la mun bɛ ka kɛlɛ tɔ continuer ça c'est la présence de la MINUSMA sanw kan ka sɔrɔ o don na Mali avion ye panne min kɛ balimaw rebelle bɛɛ y'i ka minɛn cɛ ka taa Algérie ni fɛn na MINUSMA de bɛ k'u wele k'u ka segin ka na ko tant que ale MINUSMA bɛ yen ko armée malienne anw tɛ se ka se mɔgɔ ma ko tant que ale MINUSMA bɛ yen ko armée malienne c'est à dire terroristes sara cogo o cogo olu seront en mesure ka marifa k'a ta k'a di terroristes ma et Mali armée frontière bɛɛ bouclée c'est à dire donna 7 min bɛ Mali kɔnɔna la Mali armée a karaka da bɛɛ sɔgɔ e bɛ se k'a faamu cogo di ko halisa ko marifa bɛ sɔrɔ terroristes bolo ni MINUSMA tɛ k'a d'u ma cɛ tɛ muso tɛ ko min bɛ se ka marifa di ninnu ma sanw b'a sɔrɔ i tɛ combattant tuguni terroristes ka niveau la o de sen fɛ a ka di maliyɛn bɛɛ ye bi Mali armée ka don Kidal mais Mali armée bɛ don Kidal ye Mali parti dɔ ta ye an bɛ don kɛlɛ yɛrɛ t'a la mais Kidal ko solution tant que MINUSMA bɛ yan a tɛ ɲɛnabɔ dɛ balimaw n'a ye nin lamɛn ni MINUSMA bɛ yan an bɛ fɛ Kidal ko ka kɛ cogo min na n balimaw a tɛ se ka kɛ tan ka MINUSMA to yen dɛ n bɛ segin a kan tuguni n'an ma wuli ka kɔn MINUSMA ma n'u m'an ka jamana tilan sigilen a ka tigɛ n na surtout l'OTAN commence à se renforcer au Niger. France B,
Américains nana ye Union européenne ou beaucoup renforcé Allemand munumbe oluba Mali bla bébé ka Niger objectif ku kana terrain to reçu bolo da ko ni terrain to ra reçu bolo mbalmo ko reçu de bena pétrole ni gaz sur Sahel ko na la ko lu symbole Sahel matière première là ils sont prêts quand Russie qu'elle Ukraine pour qu'elle se qui implanter Sahel là donc qu'elle m'a bané on va y dans les jours à venir MINUSMA karale meka kobo tokola ka ke réalité nanga élection nanga référendum nga MINUSMA toi ubanga jamana nyagami ore la wole blale me bema à l'initiative des forces du changement le 28 amana boko sabare ke boko folo be ke le 28 avril palais de la culture là balmo e che malion ay bore mali fantan nani be le 28 avril ni kaloy sungalo be bandra me table foroba mula ambe boka MINUSMA la dégager ou be jamana awlu de tadouan balmo ni MINUSMA tora mogotere billahi en population ne ko ambe boka sebeya kalo saba konna la MINUSMA be jamana blan balmo banga jamana dama est-ce qu'il y a fond nous manga jamana dama ni mimbe boala o be boala même balmo MINUSMA be ta par tous les moyens tako ima fora tako jukuka le 28 est-ce qu'il y a fond à l'initiative des forces du schéma belle le cerveau segu tungara nunu wole blale me bemo kelen do ka be wole yere wolo M5 force du schéma amro be amara patili nunu est-ce qu'il y a fond donc kelen be ka wole bla be madrissa mementa sari am be ka bol le 28 mo patriote comme Mali Kanumbi la armée be ka monter en puissance le 28 avril wallahi na mabo e be faire me ka kidal récupérer ni mabo le 28 on va ira ka fo ka faso kanon be se ka do ala parce que même une foyer e mbalmo MINUSMA be janfa la benina sare jafo e rebelu la kidal ni MINUSMA te Niger ga contingent ne be kidal France tara il paraît que France soldat do be kidal France go gale kidal bla ou be matare o ba mo do be wa olu de be fara rebelu ka ou be ko nya yula ou be renseignement taka dila uma na ma MINUSMA lata balon na ma MINUSMA lata MINUSMA rebe songa an lata donc ante ala dele ola le 28 wele blale be bema ciao ciao ka faso kanu ngabo ejija ga bo le 28 salam alaikum